Jamana ko kan kojugubakɛlaw ka jɛkulu dɔ min ye Siri ni Algérie jamanadenw lase farajɛ jamana kelenya kɔnɔ o tiɲɛna. A ɲɛmɔgɔba tun bɛ ka bɔ Libi ni Espagne. A tun bɛ nin kulu labɛnw ye Sudan, Liberia ani Algérie jamanaw na. Polisiw y'o fɔ u ka kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ. Mɔgɔ 15 minɛna Espagne woroduyan fan fɛ. O baara ni sen fɛ min kɛra farajɛ kelenya ka lakanamaw fɛ Europol o ni Allemagne jamana ni Norvège jamana ɲɛmɔgɔw ka jɛ ka fɔ ye. U maa 13 bilala donatɛmɛ kaso la. Sɛgɛsɛgɛliw ni m'a jira ko nin jɛkulu ni n'o fana tun bɛ drogue o ni marifa feere la. O nana ni mɔgɔ 200 ni kɔ ye ka na Espagne ka bɔ Algérie. Kurunteliyabaw la ni u bolibagaw ye marifatigi ye. U bɛ euro dɔrɔmɛ 3,000 fo 20,000 minɛ cɛ kelen o kelen la Méditerranée kɔgɔji tigɛcogo la. Polisiw y'o fɔ. A tɔn ni y'a janto Siri jamanadenw la minnu b'a fɛ ka se farajɛ jamana na n'o ye Europe u ka jamana na k'u ka sɛbɛn o ni wali jamana doni sɛbɛn n'o ye nanzarakan la visa di u ma walasa u ka tɛmɛ Libi fɛ, Sudan walima Liban fɛ o kɔfɛ ka taa Algérie. I live in Darfur state in